ani namara Orange Money kan o ka dabla an ka client aw ni ɲanguma yurugu yi tiɲɛ don wa a kɛbagaw u yɛlɛma bolo fɛnɛ ka ca bi an da bɛna don suguya wɛrɛ la k'o fɔ aw ɲɛna bi ta in ale bɛ jouer et pari de kan jouer et pari o ye mun ye o ye bɔlɔlɔkan ɲɛnajɛ dɔ ye ni olu bɛ kunnafoni ci aw ma aw ka téléphone na ni o ye message ye mɔgɔ n'i y'o kunnafoni sɔrɔ i ka message la ni e b'a dɔn o waleya in i m'a laɲini i kana i ka gorolakɔli don k'a valider ayi barisa Orange Money tɛna mɔgɔ si wele jouer okumu kɔnɔna la n'o ye ɲɛnajɛ ye k'a fɔ k'i gagnera k'i k'a confirmer n'i ka Orange Money code secret ayi Orange Money ka baara to ye a y'a hakili to aw yɛrɛ la a y'a to an ka se ka aw lakana cogo di ni aw ka gorolakɔli ni a tolen kuru la Orange Money bɛ yan aw de kama Orange Money bɛ yan aw ka don o don lakanani na o de kama an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ ka video kɛ video min b'a to aw bɛ se ka kisi nin waleyajugu in ma cogo min na k'a ɲini aw fɛ tuguni nin video in a y'a cari ko ɲuman na pour que ne an bɛɛ bɛ se ka kisi waleyajugu in ma cogo min na fo ka se ka jɛnsɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o de kun don aw ni ce. Orange Money. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatou filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye courant fil dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatou ta ye bololatigɛ dan ye wa a da ma diya mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mobili bolila a ye courant poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatou ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛ walew ko fɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o diba fo dugu an dugu ɗum warata de o koni kuma tala sa e ka sama mone to yi i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda
aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. Bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma minnu bɛ Mali kɔnɔ ani an dafɛ duguw la maa minnu bɛ yen ni olu bɛ sufɛla walima tileganfɛla la nin waati in na aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi ye tarata ye keba juillet kalo ale tile fɔlɔ ye bi ye san 2025 min ye tubabu san ale kalo 7 keba nin y'o daminɛtɔ ye dɛ o kɔrɔ moitié banna ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn keba sɔgɔmada in na an bɛ filamuso fo n'o ye Jaba Sidibe ale bɛ salilakaw ka sigi la bole an ka foli bɛ se a ma n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ka salilakaw bɛɛ lajɛlen fo keba ale ye filamuso min ye nɔnɔ b'ale bolo dɛ a na aw ti kelen aw nɔnɔmugu fila nɔnɔnin ninnu aw ko tɛ dɛ ne yɛrɛ kɔni vraiment bon ni ne ye nin fɔ sisan e bɛna fɔ ko dɔgɔ k'a bɛ dɔ di ne ma bon ne Jaba kɔni ye fila ye nka tɔw sa a ka filaya siga bɛ na dɛ n bɛnkɛw y'aw ye sa nka n tɛnɛmuso in kɔni ale de kɔni ta ye jɛlen don kalo o kalo nɔnɔ filen kelen an b'a fo k'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo monsieur le maire Siriman Bacili k'a fana fo yan sɔgɔmada in na min ye Bayibayi mairie du district baarakɛlaw sa Marie ani monsieur le président de la délégation spéciale k'an b'u fo keba an tɛ ɲinɛ Sori Kɛmɛso kɔ États-Unis kaw fɛ sa min ye Ali Traoré ye k'a yɛrɛ fo a bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔla nin waati in na yan an tɛ ɲinɛ Musa Togola kɔ Yaya n'a ka maaw n'o ye Yaya Fofana n'a ka baarakɛlaw k'olu bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na fana maa minnu bɛ yen n'olu b'an lamɛn su ani tile n yɛrɛ terikɛ Mamudu Sangare ale ye an ka misiri dunke don n b'a fana fo su ni tile lamɛnli ko ɲuman na
Amadou Gassama k'a fana fo domaine kɔnɔna na min ye an ka mairie baarakɛlaw k'olu fo Keba kiiri tigilamaw k'a daminɛ procureur commune 1 fo commune 6 k'a bɛɛ lajɛlen fo a n'a président du tribunal n'a substitut n'a greffier k'u bɛɛ fo Keba pôle spécialisé minnu bɛ yen n'o ye cybercriminalité antiterrorisme ale ni pôle économique ja Keba pôle économique bɛ Balabugu de u taar'o sigi ye dɛ kunungo ndara bɔ a kan ye b'a dɔn ko maa min tɛ sigi kɔni e bɛ fɛn bɛɛ y'i ɲɛ na ndara ye kunu ɲɛ bɛ yen na cɛ yen fana mobili ka ca dɛ so belebele a kɔni sangaso in ka ɲi nka a fana bɛ ba tintin sanfɛla la yen ka ɲɛsin denmisɛnninlakaw ka so ma maa minnu bɛ Balabugu dɔn kosɛbɛ olu bɛ an b'u fana fo Keba i b'a dɔn maa minnu kan ka fo kosɛbɛ yan o ye huissier de justice ye ale ni brigade polisiso brigade Keba gendarmeso brigade pôle spécialisé ninnu fana brigade k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo kiiri kun k'a kun Mamadou Kasoge n'a ka maaw k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo sɔgɔmada in na Keba min ye Pankuru n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ye Pankuru min sa Keba Pankuru ni yɛrɛ kuma kɛlen don ka Pankuru ni yɛrɛ tunu kuma cayara dɛ procès Keba a bɛ k'i tibi taba ka taa a kuncɛyɔrɔ la kunungo seere laban lamɛnna n'Ala sɔnna ma alamisa don ko bɛna don sɛkili saba siriyɔrɔ la nominɛli kɛra kun min ka daluya jumɛn bɛ nominɛlikɛlaw bolo n'an b'a fɔ o ma ko réquisitoire Keba o bɛna kalan alamisa don ministère public maaw fɛ min ye sɛnɛkɛlaw ye kɔɔri sɛnɛnaw CFA wari miliyari 23 k'o dira CMDT ma Keba u k'o d'o ma walasa sɛnɛko bɛ se ka sigi sen kelen kan cogo min premier ministre an y'a yira o la k'a fɔ ko ale bɛ CVI kaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Espagne Keba kunungo min ye Mali premier ministre ye a kumana AES jamana saba bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la Mali yɛrɛ kɔnɔna na yan sa an b'a yira o la k'a fɔ wulikajɔw bɛ sen na sifinnaka dɔw fɛ ka se ka u ka dingɛ dɔw bɔli baara kɛ ale ni kibaruya wɛrɛ minnu bɛ yen n'olu b'an bolo kɔrɔ yan an na nin bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ Keba mugu k'an bɔra sɔgɔmada in na han o tɛ ban a ko la o terroriste ninnu b'a dabila o parce que min dar'u ka kaye bi sɔgɔmada in na e k'o da o tɛna n da n dalen la de aw taara bin maaw kan dugu jɛra k'aw to dugu kɔnɔ aw bɛ bɔ ka o dugudenw ɲɛna kaye dun ye donda kelen bɔda kelen de ye n'an ye pɔnni minɛ Keba e bɛ bɔ cogo di ka taa kaye di bɔcogo tɛ yen dɛ donc sɔgɔmada in na bingali marifakan mɛnna yɔrɔ minnu na o ye Ɲoro ye Sandare b'a la n yɛrɛ ye a yɔrɔ dɔw préfet sɔrɔ Keba u ko alhamdulilayi ko armée sera k'i jɔ a jɔyɔrɔ la nka armée yɛrɛ ye communiqué kɛ an na tila k'o kalan kibaruya in kɔnɔna na mɔgɔw ka se k'o faamuya Asimi ye min fɔ o de don koyi ko tɛ ko min bɛ ban su ko ni dugusajɛ cɛ dɛ ni joli tigɛl'i la Keba a tɛ nɔgɔya o don dɛ a bɛ nɔgɔya dɔɔni dɔɔni fo ka taa kɛ joli fɔn ye i b'o yiri i mɔdenw na ko nin don in ni ne ye n sɔrɔ nin yɔrɔ in na yan an bɛ dugawu kɛ Ala k'an ta k'o ɲɔgɔnna ye sɔɔni sisan an b'a bɛɛ lajɛlen walawala maaw bɛ se k'a faamuya cogo min na bamanankan ale la bi sɔgɔmada in na Keba an ka bi kado a bɛ di denmisɛnninlakaw olu ma a bɛ di an yɛrɛ denfaw ma a bɛ di denbaw fana ma Keba lamɔ kalifalen don maa minnu na a bɛ di olu ma diɲɛ yɛlɛma o nana anw bila kɛnɛ dɔ kan kɛnɛ min ye anw dɔw kɛ an tɛ se k'a dɔn an yɛrɛ ye fɛn sugu min ye nin waati in na mara tiɲɛ kojugu o kɔlɔlɔ bɛ ka taa an n'an ye sira mun fɛ bi a ko ɲɛfɔ ka gɛlɛn nka ni ko ma ɲɛ kɛli kɔ u na ɲɛfɔ Keba dɔrɔgu Keba kiribikiribifɛnw Keba ɲɛnɛminifɛnw
fɛn minnu bɛ n'u bɛ maa bɔ i dabolo la pewu a suguya sugu bɛɛ lajɛlen nin ko ninnu kɛlen don bi ka suna tigɛ denba caman na ka miiri janya bangebaa caman fɛ yen ka jɔrɔna ani siɲɛna kɛ dɔw taalan ye min ye anw ka sifinnakaw ye keba k'a daminɛ san 15 ka taa se san 64 ma ko waliya in a sinsinnen don olu de fɛ kosɛbɛ anw kelen tɛ an n'an lamini jamanaw do keba min ye dɔrɔgu ye a bɛ an ka kalansow kɔnɔ a bɛ an ka duw kɔnɔ a bɛ an ka kabilaw kɔnɔ a bɛ ye an ka jamajɛrɛ yɔrɔw caman na lawalela ni kɛnɛw tun bɛ sigi an ka jamana kɔnɔ u tun b'a fɔ ko ka alimukayikayi kɛ jinimere la ko yaasa ɲɛnɛja ka se ka mɛn a nana bɔ alimukayikayi la fɛn wɛrɛw bɛ yen bi keba o bɛ maaw yɛrɛ ɲinɛ pewu k'a fɔ ko u bɛ kɛnɛ min kan k'u bila damayira la k'u bila kolankolon na k'u miiri bɛɛ lajɛlen ta ka tila ka u sosuwa tuguni an ka ɲinini senfɛ kalanso bɛ yen bi aw yɛrɛ b'a fɔ minnu ma ko min ye faamadenninw ka kalanso ye keba olu denbayatigi caman ni ɲɛji bɛ ɲɔgɔn na bi den ɲuman den sanuma an cini k'a ta k'a don o kalanso ninnu dɔw kɔnɔna na bi o kɛra kɔlɔlɔ ye jogojugu sinsinw na maa ti gɔngɔli sigi kun nin ye mun ye o tɛ f'u ye o den caman bɛ bi o somɔgɔw bi jɔrɔ la u bɛ se ka dɔrɔgu bɔ cogo min na u denw fari la keba n'i jiginna an ka bɔlɔn kɔnɔnaw la fɔlɔ i tun b'a ye denmisɛnninw bɛ kɔli de sama a bɛ fɔ min ma sa ko kɔli aradiliti ni ale kɔli fɔrisu ni ale ye denmisɛnnin caman mago sa k'a sababuya kɛ a b'u kiribikiribi bi n'i y'an ka kin caman jateminɛ keba min ye dɔrɔgu ye a ye maaw sosuwa a donn'u ka taabolow la sigida ka dɔgɔ bi bamakɔ kɔnɔna na denmisɛnninw kɛlen tɛ ka dɔrɔgu min yɔrɔ sigi yɔrɔ minnu na e den bɛ bɔ a bɛ tile 2 kɛ a bɛ tile 3 kɛ e t'a taa yɔrɔ ɲininkali kɛ e tɛ ɲininkali fosi kɛ a la a kɔni bɛ ten ko papu taalen don kalan na a bɛ ten ko batɔma ko a bɛ ci la a bɛ ten k'a ti don joona keba o ni bere b'a sigi aw ka da la o bɛ muruti bɛɛ bolo maa si tɛ se k'a minɛ fanga bɛ kɛ a la dɔw yɛrɛ ta ye keba baara yaasa ka se ka ɲɛ u bolo u bɛ dɔrɔgu de ta min ye baara fanga mana bonya cogo cogo u bɛ se k'a timɛ sɛnɛko ta nasira fana fɛ min ye dɔrɔgu ye a y'an sosuwa keba bi mun y'a la juguman yɔrɔ ba yɛrɛ ye npogotigiw donna a la keba olu ta jateminɛ t'a la han a sogo duman yɛrɛ a feerebaw a sugu jabaw k'a di faamaw ni fandaw ma ka donna ye womisɛnw kɔnɔ o ye bi npogotigi dɔw t'a la ye keba sugu in tɛ wuli ni fitiri masa ye ka taa se su araba konjo ma i bɛ gɛrɛn caman sigilen ye bɛɛ n'i ka telefɔni portable don u ti ka kuma ɲɔgɔn fɛ waati dɔ bɛ se u b'o o bila pewu k'a kɛ jilantayi bɛɛ lajɛlen bɛ kala ta k'i sigi k'a min i y'a ye ko sisa min bɛ kɛ sisa kɔnɔ keba maa si t'a danyɔrɔ dɔn o nana bɔ a la bi bamakɔ yɛrɛ kɔnɔ yan denmisɛnw de bɛ jɛ ka so ta min ye ka taa nin ko kuntan in nin ko damantan in nin yɛrɛmabila ko in nin kumasuli ko in nin duci ko in ka t'o kɛ o yɔrɔw bɛɛ lajɛlen na jateminɛlikɛlaw y'a yira k'a fɔ bi keba min ye dɔrɔgu ko ye ko k'a jateminɛ ko ye fɔlɔ fɔlɔ 100 sarada la min ye 10 ye a tun b'o de sɔrɔ maa minnu si b'a daminɛ san 14 na san 15 la ka na se san 64 ma min ye kimɛli minnu kɛra farafinna an fanfɛ bolo fɛ ani suguw kɔnɔna na bi wa dɔrɔgu a donna sira bɛɛ lajɛlen fɛ keba a bɛ kɛ bɔnbɔn ye ka mugan a bɛ kɛ tagalagɔ min ye ka ɲimi wa a bɛ kɛ singɔ min ye wa u b'a kɛ fɛn sugu bɛɛ lajɛlen ye k'a dogo maaw la o de la sa don minnu sigira dɔrɔgu yɛrɛ kɛlɛli hukumu kɔnɔna na an ka jamana kɔnɔ min ye diɲɛ seleke naani ka tɔnba min bɛ yen n'o ye ONUDC ye ale ye a ka sɛbɛnw bɔ ka bi keba ɲinini min kɛra kunnafonidilaw kɛ n'olu bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ farafinna an fanfɛ bolo fɛ ani kunnafonidila minnu bɛ yen n'olu bɛ diɲɛ kɔnɔ na n'olu bɛ wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiriw kɛ ka kow jateminɛ keba ko in jubaju waritigiw don dɔrɔgu a jubaju ye waritigiw ye a sugu donba i bɛ tɛmɛ maa minnu na ni t'u jate keba olu don wa ko mun y'a kɛlɛli gɛlɛya anw ka jamana kɔnɔ ya keba e mana kɛ fama ɲɛmaa ye e mana kɛ komisɛri ye
imana ka chef de brigade ye aéroport la de ka drogue mine ka cha keba suko nu dugusa ja to bi cha ka boy chaw ere ta do ye mingere wani ye commissaire de police be kimina ko drogue ko ka chai e ki nya tana ke drogue mina o ye ke bo be fere sore la ka sora ale ere ta do ki willa chogomi e brigade nyema ye be ko ni chenga ko ka gele akati ka gela nye tana drogue ye abanga wo be do keba be nye sora la nyema kuna san laba ina polisi joli wulila kabu sigoro la ka keni sababu ye keba bi falen donne no kelela sabula frala adilo no frala ntigi rema biakala tigi se ka da biakala nyina se ka da biakala ka chogomi o fero sigira ni wati laba nununa ka damne samba fla anita anisegi keba kana seni wati ma mali yere de ya laje saka foko dokera komi ye demso nyokube ka soswa keba kwa ko juguma yore mi na man faracha me wulu masirin tanya ha wulu masiri tabaw uku mogobe ma babuga ani nani na kata se ma babuga ni duru ma keba tali seve kema srada la trasro biuro tsegata drogu glo juin ana to bela jelenyu u disu nu uku bela jelenche keba baro minga juwa abela yere farkolo yere la fami mbe no be barake koswe no e cerveau a sera don cerveau de ma parce que magnifique farkolo la fin me barake cerveau de ba bela jele nyene bo do ta seroma luta se ka fraka tuguni do ta e joli sengana do ta e u reon sengana fin me tangali ke farkolo la ayo betien demsen do la kaba sura suma bla dagrinda la ko ekeba ulugo kulu tuta ulutu mata kunye tuka ka ta ga drogu minani jwe minai ola ni ye ko intaka laje fere munu sigile no mali jamana kono drogu kumbeli la drogu keleli la ko dobina na faraka nyema o yere ko te ko dokera te ko sabula muyuni sabali ani ka ko mamu ko ye dokete keba mi ye segesegeli ye dien fan chaman fe mami be no tanu na nga jamana kono ni ko in keleli la kosebe ni o ye dine kuntigi ye o ye Usman Sherif Madani Aidara ye uko kabi santambo aka wajulu aka boli abe dantigeli ke kosa na minye Elaji Koitaye na Ablaye Koitaye ale fana dona kuma folla kosebe abe kangari da demsen la kaw ye keba abe blasralu ke dine tugu ya do kutubawla ka wulika joke ka chesiru ke ka kuma kosebe sabula keba mawte min kala mawnga jamana kono almami nunu joro bulare comme teta misri la kosebe ndebe almami joro e wallahi e ka fajiri matrafalen dalibi keba femme almami fa ateta le police sola gunula comme nyene boy ye ka bampeu ala e masere almami seme dinga badala de wa dine nyemo nyene ma fefe ba nga jamana kono abena joro do keba bi ne bo fo sero buye o sete fama o yere donc baraka kenu ufana ye nga obena ta fama ma nyino ufana ko sabula kenu ku seno bara ina dugude munu me nulu ka nga sega wuli ka joge ka la hininge o de la saw ya yira saka fo ka nga jamana kono ya drogu keba e ko on damata se atmena bi oro ka hui wa bela jele demsenu nye sa mugani fla santanu duru wa bu dengene ku do ala kabnu bu chi kata sa fu bu ka fo ku ka nene ubedo nene ni na uyere tsega dabla tuguni uyere ba nyini ka warta ka sa ni bela jele segelu bela jele ni commission bela jele ni fleni bi kana kere drogu yere demsen la ka yere keba uyere bisinga fina to ko ni mandi he ndedu ve ni korole ni kura ku bo bedo ala bi walube mindo a ko ma chamanta ro de wakinye be keba demsen chamana bolongono yala la gerbu palani mbabulo suni tle ko chamanga nga sege wa nyeba nga ekol so baw fana na no singula ekol so baw ye kere itigla mawtaw ku kono na to leno bide ko wulika joga ke ka kuma ke ufe ministre so min sigileno anga jamana kono na lakana ko kuna keba ulu ya yira ka fo ko farafina enfant fe bolo fe bi mi ye drogu ye keme sradala bi duru ani wolovla abe fo masako opioidi eko ukalendo go ga fura ere sawa nga mi ye jamana chama ye
o ma sɔn fiyewu dɔrɔgu ale ka kɛ i ko fura an ka jamana kɔnɔ sabula u b'a fɔ dɔ ma ko kodeyini ale ni tramadol donc ni ma taa ni dɔn dɔn u bɛ n gɛn ka bɔ misiri kɔnɔ o ka d'e ye o e b'o de ɲini na o Keba ko n'i ye nin ko in ta k'a jateminɛ san 2023 kɛmɛ sara la ko farafinna yan an ma tɛmɛ o kan ka ban wa 50 kɔni an y'o kɔ sago min ye anw fanfɛ bolo fɛ yan sa n'o ye Afrique de l'Ouest ye kɛmɛ sara la 2 ani buruburu 30 ani dɔɔni anw bɛ o la nin waati in na o de la sa minisiriso min bɛ yen n'o bɛ jamana kɔnɔ lakana kunna olu y'u ye barosigi laban min kɛra dɔrɔgu ko kunbɛli kan secrétaire général n'o ye Umaru Sogoba ye ale ye kuma ta koyi a ko nin waati laban in na ko Mali kɔnɔ yan wa ko lakanabaliya ɲɔ ɲɛlen don bamanciwale ni jugawale kɛbaaw ale ni fɛɛrɛ jugu sigibaaw kɛba ko ninnu bɛɛ lajɛlen ye wo minnu ni dɔrɔgu bɛ don a fɛ a ko fana ko yaasa maaw ka se ka mara ka ɲɛ min ye sifinnakaw ka se ka mara ka ɲɛ fɛɛrɛ caman de sigira Mali gouvernement fɛ yaasa adamadenw bɛ se ka kisi cogo min o la sa ko olu kɔni wolomasiri tabaw olu ye wuli ka jɔ kɛ ka se ka ko sigi sen ka dɔrɔgu ko bɛ se ka kunbɛn cogo min na an ka jamana kɔnɔ ko n'i ye ko in ta k'a jateminɛ ko a yɔrɔ caman de bɛ yen n'o ye dɔrɔgu feere yɔrɔw ye olu y'u tɛgɛ da olu kan koyi u ye caman minɛ u la nka halisa olu bɛ ka wuli ka jɔ kɛ a y'a yira sa k'a fɔ Keba Mali jamana kɔnɔ a lamɛn dɛ min ye Umaru Sogoba ye Dawudu ka secrétaire général don a ko san 2023 Keba dɔrɔgu tɔni 40 ani 6 ani kiribikiribi fɛnw na Mali ye o de minɛ maa 995 ani 5 u y'olu de wele k'olu di sariyatigiw ma ka se k'o bila u ka kiiri kan ka se ka kɛ cogo min san 2024 dɔrɔgu tɔni 63 o de yera Mali kɔnɔna na yan n'o o sera ka minɛ bolo sera ka da o kan maa mun welela ka di finitigilakaw ma o ye maa 586 ani 6 ye olu bɛ kiiri tigilamaw bolo san kalo 6 fɔlɔ min filɛ nin n'o ye san 2025 ye Keba mun sera k'u bolo da min kan o ye tɔni 20 ani 6 ye min ye kilogaramu 605 ye dɔrɔgu la o de sera ka minɛ maa mun sera ka minɛ o ko senfɛ o ye maa 262 ye olu dira politigilakaw ma min ye Sogoba ka kumana ye a ko basigi ɲamajɔ ale ni fɛɛrɛ jumanw tigɛli ka se office de stupéfiant ma central de stupéfiant ma n'o ye OCS maaw ye k'olu kɛlen don k'o wuli ka jɔ n'o baara kɛ bi Keba fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen n'u bolo o ye furajugu kɛlɛ in k'o sigira sen ka sa février kalo tile 18 ale ni février kalo tile 27 k'a yira sa ko Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen na sa ko ka se ka baara kɛ furajugu kɛlɛ Keba o fana sera k'a to sa min ye dɔrɔgu ye tɔni 37 u sera k'u tɛgɛ da o kan min ye Sogoba ale ka kumana a ko nin wulikajɔ ni nin cɛsiri min ye kiribikiribi furaw ye n'o o ye fura minnu bɛ yen n'o olu fana ye yalayala furaw ye o fana tɔni 37 Keba bolo sera ka da o kan koyi maaw bolo maa minnu bɛ yen bi ni olu yɛrɛ kɔni kɛlen don k'a kɛ bafa ni kilicɛ ye a b'a fɔ o ma ko kannabisi k'o de ɲɔgɔn yɛlɛn don an ka jamana kɔnɔ bi kɛlɛ min filɛ senna nin ye k'olu kelen tɛ se anw denbaw anw welelen don an'an denfaw kabilatigiw min ye sengolaw ye ka taa se diinɛtigiw ma ko bɛɛ lajɛlen ka wuli k'u dɛmɛ kɛlɛ in na yaasa a bɛ se ka nɔgɔya cogo min ko n'i ye denmisɛnninw ta Keba 100 la e ko anw ma 50 ni kɔ sago wa ko wa ko fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw fana bɛna sigi sen kan min ye dɔrɔgu bana ye a kɛlɛ bɛ se ka kɛ cogo min na sabula denmisɛnnin caman bɛ yen olu kɔni donna a ko la nka a ɲininen don baɲumankɛw fɛ olu ka se k'u bolo d'u fɛ baara in bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na yaasa basigi ni lafiya ka na min ye OCS ɲɛmaa ye n'o ye colonel major Fuseni Keyita ye a ko Mali kɔnɔna na ko kabini san 2023 olu ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan dɔrɔgu bɛ se ka kɛlɛ cogo min yaasa a kana caya an ka jamana kɔnɔ ko nka ko nin waati laban in na k'u bɛna warakata fan bɛɛ lajɛlen fɛ taabolo 4 ka se ka dɔ bɔ dɔrɔgu donni na an ka jamana kɔnɔ maa minnu bɛ yen n'olu bɛna ne k'olu minɛ min ye dɔrɔgu kɛlɛyɔrɔw ye k'olu caya an ka jamana kɔnɔ min ye dɛmɛbagaw ye k'olu sen don kɛlɛ in na baara a bɛ se ka ɲɛ cogo min Keba ko nka ko min ye ko juguman yɔrɔ ye ko n'a donna joli la k'a bɔ man di dɛ
non tɛ ko centre b'an fɛ yan bi min bɛ ko in kunbɛn n'i y'a ye kule bɛ ka kɛ ko dɔrɔgu keba a ye tiɲɛni de kɛ wa a kɛlen don ka yɔrɔ caman tiɲɛ bi a kɛlen don k'an ka jamana sɛgɛn kosɛbɛ min ye maa caman ye su ni tile u b'an wele o de la an ye nin sɛgɛsɛgɛli in kɛ nin kado in keba nin y'an bɛɛ ka kado ye han an bɛɛ lajɛlen k'an jeniyɔrɔ fin cɛnin min bɛ se so la ani so ye cɛnin min fa a bɛɛ y'a cɛnin kelen ye dɛ nin ye ne bɔlen kuma na. Sɔgɔmada in na Barou kɛlɛtigi n'o ye chef d'état-major de l'armée général de division Omar Barou Jara n'an b'a fɔ ma Barou kɛlɛtigi ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka keba ko bamanciwale n'u ka wale kɛbaw ye bingali kɛ yɔrɔ damadɔ la an ka jamana kɔnɔ bi juillet kalo tile fɔlɔ in ka ɲɛsin an ka wolomasiri tabaw dagayɔrɔ ma ɲɔnɔnkaw fɛ yen min ye molodokaw fɛ yen ye Sandare Nioro du Sahel Diboli Gogi ani Kayi nka keba Barou ka kuma tɛ nin ye dɛ Kayikaw ya anw wele e ko olu ma dɔw cɔmi de Sandare olu fana ko min ye wolomasiri tabaw k'u ye wulikajɔ min kɛ olu fɛ yen k'o kɛra basigi ani karama kɔnɔna nin waati in na olu kɔni fɛ basigi nalen don nka yɔrɔ tɔw la ɲɔnɔ an ye musokɔrɔba dɔw sɔrɔ olu kɔni tun bɛ ka muguci kan ci an ma k'a jira k'a fɔ ko mugu mankan ka bon kosɛbɛ nka armée a bɛ nin bɛɛ lajɛlen baara la keba n'ala sɔnna a ma tile kɔnɔna na an nana kibaruya di maaw ma nin ye ka bɛɛ labɔ a kalama k'a jira k'a fɔ ko min ye an ka dugu dɔw n'o ye ɲɔnɔ ye Segu marabolo kɔnɔna na Molodo Segu marabolo kɔnɔna na Sandare Kayikaw fɛ yen Nioro du Sahel bɛɛ lajɛlen b'o dɔn Diboli bɛɛ b'o dɔn o y'ani Senegali dancɛ ye Gogi o ye ani Moritani dancɛ ye ani Kayi dugu yɛrɛ n'o ye Kayiba Jabate doda kelen bɔda kelen ye keba ko yen fana k'u taara bi yen yɔrɔw kan nka o binna yɔrɔ minnu kan kosɛbɛ finitigiw ka checkpoint nka n'ala sɔnna a ma min ye armée ye a ko a bɛ ka ko in bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'u bɛna tila ka kibaruyaw yɛrɛw da an ma yaasa an bɛ se ka kibaruya sanumanw sɔrɔ cogo min ka di maaw ma min tɛ maa kunna siri min ye kibaruya jɛlen ye wolomasiri tabaw olu ka ɲɛmaa n'o ye Barou kɛlɛtigi ye ale ko ni ala sɔnna a ma u bɛna baara kɛ tile kɔnɔna na u na tila tuguni ka o kibaruyaw k'olu di an ma an ka se k'o di an lamɛnbaaw na an kanubaw bɛɛ lajɛlen ma keba an bɛ taa cour d'appel la cour d'appel so min bɛ yen n'o ye kiiritigɛso ye n'a tɔgɔ da n'an ka cɛkɔrɔba la Boubacar Sidibe an bɛ don ale kɔnɔ kiiri kɛrɛnkɛrɛnnen min sigira sen kan n'an ko a ma sa ko pankuru jamanakuntigi ka pankuru ale ni wolomasiri tabaw ka minɛn minnu sanna ka Ibrahim Boubacar Keita to fanga la e ko baabu ma nɔgɔya wa keba kunun ko a yirala k'a fɔ kumakan labanw n'o ye seereya labanw ye olu lamɛnni baaraw kɛra ni ala sɔnna a ma alamisa nata ministère public ale kan k'i bila fila ni dɛbɛ la tile 18 baaraw daminɛlen kɔfɛ sa a yira k'a fɔ sa maa nɔ minɛlen siganama nɔ minɛlen o 4 olu de nana 11 kan ka se ka na u ɲɛfɔ seerew caman olu nana ka na ɲɛfɔli kɛ pankuru ko in na ale ni wolomasiri tabaw ka minɛn minnu sanna min ye assise spéciale ye keba a kiiri tigɛbaw kan ka fo min ye Bamasa Sisogo ye a n'a ka conseil ka taa se cour yɛrɛ baarakɛlaw ma basigi ani ɲɛmajɔ kɔnɔna na Bamasa a bɛ ka baara in kɛ cogo min na o y'a kɛcogo ye maaninfin i ka tiɲɛ ɲini ni ala jɔyɔrɔ dir'i ma k'o ye kiiritigɛ ye a ma nɔgɔn dɔɔni bolo nka min ye nin procureur ni nin magistrat ba in ye a n'a nɔfɛmaa tɔw u bɛ ka baara kɛ cogo min keba a bɛna da dale la sabula basigi min bɛ a la ɲɛmajɔ min b'a a la ani kana ko girin-girin ka waati di bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka se k'i ta fɔ ka ɲɛ ka lamɛnli kɛ an b'a fɔ a ka kiiri taabolo ɲuman baara sigili la sen kan a n'a tɔw bɛɛ lajɛlen ko baara ko ala k'a ɲɛ u bolo kununko keba min ye minisiriso min bɛ yen kuma tɛ n'o bɛ wolomasiri tabaw ka ko kunna o secrétaire général Gawokaw ka gouverneur kɔrɔ keba n'o ye général de division Sidiki Samake ye ale kun welela kana k'a kana seereya kɛ koyi a nana a y'i kale sabula min ye ntɛnɛn kɔfɛ sɔrɔdɔmaw ye n'o ye avocat de la défense ye
olu de y'a wele k'a kana k'u mago bɛ a ka seereya la min ye Bamasa Sisoko ye a ko sa ko nin kɔni nin ko in dayina bi dɛ min ye ɲininkaliw ye sɛbɛn minnu bɛ yen n'olu dira ministère yɛrɛ bɛ mun kalama nin ko in na Keba da bɔ yɔrɔ ye da kelen ye koyi min ye nin seere in ye n'o ye Sidiki Sama ye a ko k'ale bɛ min fɔ maaw ye a sen ma don pankuru sanko la a sen ma don kɛlɛkɛminɛn sanko la contrat 2 minnu bɛ a t'olu kalama nka a kɔni bɛ se ka min fɔ Sumaworo Bube Mayiga tun bɛ waati min ye Marseille ye min dira Guillaume Sarr ma n'o ye Amadu Kumaga Guillaume Sarr ye Keba ko ale y'a sɛbɛn ye yen u ka sɛbɛnkɔrɔw la n'a bɛ f'o ma ko archive ko a y'a ye k'a fɔ tableau dɔ bɛ yen sɛbɛn ninnu b'o la minɛn minnu bɛ yen n'olu fɔra a fɔra k'olu sanna olu tɔgɔw bɛ o la o kɔni bɛ archive la olu bolo ko nka k'a fɔ ko ale de bɛ fɛn kalama a la wa ko nka ko a bɛ min fara a ka Keba ko sɛbɛn jɔnjɔn kelen foyi tɛ olu bolo ye min b'a jira k'a fɔ ko minɛn ninnu san papiye filɛ nin n'o ye avion san papiye kuma tɛ ministère de la défense kɔnɔna ye ko avion san papiye kelen k'a tɛ olu bolo sabula an bɛ nin yɔrɔ fara a ka Keba ni président ka avion ale bɛ kɛ jamana avion numéro fɔlɔ ye donc a bɛ bila wolomasiri tabaw de ka bolo kan olu de b'a jate ale de avion fɔlɔ ye quoi donc o de la a kan ka tɛmɛ olu ka sira fɛ o la sa Sidiki Sama ko Keba ko a sɛbɛn foyi t'olu fɛ yen a ko ten dɛ wa ale yɛrɛ sen tɛ nin na bi a sen tɛ nin na sini wa a tɛ foyi kalama Bube ka waati la contrat dili ma Amadu Bayiba kuma ma n'o ye Guillaume Sarr ye ale tɛ foyi kalama o la a ko fana k'a bɛ se ka min kɔni fɔ ko bi na ko k'a fɔ ko pankuru papiye k'o fana tɛ olu fɛ yen o yɔrɔ la sa min ye kiiri tigilamaw ye u ko nin ye baabu bannen ye koyi ko kuma tɛ se ka fɔ ka tɛmɛ nin kan bɛɛ lajɛlen ye min fɔ ale fana nana segin o kelen de kan n'o ye général de division Sidiki Sama ye ministère de la défense secrétaire général Keba o kɔfɛ maa minnu bɛ yen n'olu kɔni nɔ minɛlen don nin ko in na kuma dira olu yɛrɛ fana ma koyi Philippe Boire ale k'a ka n'a ka dakuruɲɛ labanw fɔ yanni ministère public kuma ka di ale ma min ye maa 4 bɛɛ lajɛlen nɔ minɛlen ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la u y'a jira k'a fɔ k'u bɛ kiiri u bɛ kiiri la nka u tɛ sɔn u tɛ jɔ u ka jalaki kɔrɔ dɛ k'u tɛ jɔ u ka jalaki kɔrɔ nɔminɛli min fɔra u 4 bɛɛ ko k'u ma jɔ a kɔrɔ han Fili Sisoko n'a bɛ Bɔrɛlakaw ka sigi la k'a ma jɔ a kɔrɔ Mamadu Kamara ko k'a ma jɔ a kɔrɔ min ye général de brigade Mustafa Darabo ye k'a ma jɔ a kɔrɔ colonel major Nuhu Dabitaw ale y'a ta fɔ a mɛnna o Keba a ko ale tɛ foyi kalama nin ko in na ko wa fana k'a fɔ ko olu de ye tali kɛ wa k'olu kɔni ma tali kɛ Keba u y'a jira sa k'a fɔ ko min ye olu ye u jabajɛlen don nin ko in na koyi olu ma dɔwɛrɛ kɛ dɛ maa minnu tun bɛ ɲɛmaya la waati u ko k'u ka min kɛ olu y'o de kɛ olu ka ko ma tɛmɛ o kan u y'o k'u ka kumakun labanw ye yanni président du tribunal ale ka kuma di parquet mɔgɔw ma substitut généraux n'o ye Kɔkɛ Kulubali ye ka taa se Amadu Galajo Kamara ma a n'a tɔw bɛɛ lajɛlen olu de bɛna na sa ani contentieux de l'État olu kɔni ni u ka kuma ninnu m'olu ko minɛ han olu ko k'u ma sɔn dɛ o la sa ko min ye parquet ale k'i labɛn ministère public ko ni Ala sɔnn'a ma ale ka kuma bɛ ale bolo nka kuma min dira ale ma Keba o ye a k'a ka nɔminɛli sinsinni baara de kɛ n'o ye réquisitoire ye ko n'Ala sɔnn'a ma alamisa n'o ye nin tubabukalo in tile 3 ye ale bɛna na o kɛ ni ale tilara Keba ntɛnɛn kɔfɛ surandonbaw n'o ye avocat de la défense ye olu fana bɛna ka na u ka sonadonni baara kɛ daluya min b'u bolo k'a jira k'a fɔ k'u ka maa minnu nɔ minɛlen filɛ nin k'u t'a la fiyewu u ma waleya in kɛ k'o bɛ kɛ nin kalo in tile 8 n'o o ye juillet kalo tile 8 ye Keba nin ko ninnu minnu filɛ nin ye Bamasago sa ko nin ko in kɔni bɛɛ lajɛlen kunna cɛra ka ban tuma min plaidoirie kɛra min ye plaidoirie 2 bɛɛ kɛra ani réquisitoire k'o mana kɛ tuma min ko cour yɛrɛ b'a ka danganiya di nin ko in kan koyi Keba o kɔrɔ kiiri a bɛ ka se a kuncɛyɔrɔ la sɛbɛn in an y'an salo ka bɔ lesɔr kɔnɔna na Abubakar Traore ale ka fasiri don bi sɔgɔmada in na min Amadu Alassane Sulemani ale AMAPO directeur ba ye an b'a fo nin yɔrɔ in na yan Keba sɛnɛkɛlaw n'o ye kɔɔri sɛnɛnaw ye ministre min bɛ yen n'o bɛ sɛnɛko kunna
ale y'a yira sa k'a fɔ ko samiya min filɛ senna nin ye n'o ye san 2024 san 2025 ye ko fa wari miliyari 23 ko kɔni dira CMDT ma a ka se ka juru sara n'o o ye samiya bɛ se ka daminɛ cogo min na kɔɔri sɛnɛna olu ka fan fɛ kibaruya in minisiri a y'a fɔ kunnafonidilaw ye min ye kunnafoni senfɛ sa nin kalo in tile 25 minisiri y'a yira fana k'a fɔ ko juru tɔ min bɛ yen n'o o ye kɔɔri koloma min juru tɔ bɛ yen k'o na sara waati la waati min n'o bɛna jateminɛ k'a lajɛ a kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko min ye ɲinan san kɔnɔna na kɔɔri bɛna san 60 sɛnɛkɛlaw olu bolo kilogramme na minisiri y'a yira fana k'a fɔ ko samiya yɛrɛ laɲinibaw ye min ye kɛba o ye suman bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan miliyɔn 11 tɔni miliyɔn 11 2,696 1,721 tɔni k'u mago bɛ o la balo bɛɛ lajɛlen na kɔɔri 682 tɔni u mago bɛ o la kɔɔri ale koloma la a k'olu kɔni kɛlen don ka labɛn bɛɛ lajɛlen sabati yaasa baara bɛ se ka sigi sen kan cogo min na CMDT PDG kura ale y'a yira sa k'a fɔ ko ka bɛn ni juin kalo tile 24 ye olu kɔni sera ka sefa wari miliyari 108 k'o kɔni sɔrɔ min ye miliyari 171 kan kɛmɛ sara la sa u bɛ 63 n'a kunkanfɛn ma k'u y'olu sara kɔɔri sɛnɛnaw ye ka kɛ n'u ka juru ye san 2024 san 2025 kɔɔri sɛnɛ min ye CMDT ye a y'a yira sa k'a fɔ k'olu kɔni bɛ labɛn na yaasa samiyaji nata wɛrɛ in o bɛ se ka ɲɛ cogo min na sabula u b'a fɛ ka dɔ fara taariw kan min ye taari 672 ka se ka o sɛnɛ yaasa dɔ bɛ se ka fara a kan cogo min na kɛmɛ sara la n'o bɛ kɛ 40 kɔ ye ka kɔn o waleya in ɲɛ sa a y'a yira sa k'a fɔ ko ɲinan san yɛrɛ baaraw kɔni taabolo ka ɲi kosɛbɛ kɛba k'u bɛ se k'a fɔ ko min ye baara ye ko a bɛ ka taga sira min fɛ k'o ka ɲi kɔɔri sɛnɛnaw olu ka ɲɛma k'u b'u fo nin baara in na min ye nin waleya minnu filɛ nin n'o ye saraliko ye o kɔni ka di olu ye nka tɔ in dɛ u bɛ samana o de nɔfɛ hali bi kucalakaw fɛ yen kɔɔri sɛnɛnaw y'a yira sa k'a fɔ ko kɔɔri sɛnɛna caman y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni ye u ka juru kɔrɔ k'u ye dɔ sɔrɔ a la nin wari ka ca n'a bɛɛ ma sɔrɔ a kuma ka ca ko nin waati in na min ye coton culture ye n'o ye kɔɔri sɛnɛnaw ka fédération ba ye sa ko ale ɲɛmaaw kɔni ye kibaruya min di ko a sera nka k'u b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ keba u ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ wari tɔ ka se ka sara joona yaasa olu ka baara juru minnu b'u la u fana bɛ se ka taa juru sara cogo min na n'an bɔra kɔɔri ko la pewu an bɛ taa kayikaw fɛ yen kayi min ye sifinw ka denmisɛnnakaw ye sa yaasa ka se ka samiyaji kunbɛn olu ye wuli ka jɔ kɛ denmisɛnninw ka tɔ min bɛ yen n'o ye yiriwali tɔn ye sa ale kɔni dɔgɔkun tɛmɛnen kayi kɔnɔna na olu ye dingɛw bɔli baaraw sigi u bɛ se ka fosse dingɛw bɔ cogo min na u y'a yira sa ko nin kɛkun ye sa olu yɛrɛ ka se ka sigira sanuman sɔrɔ baaraw ka se ka kɛ min ye sanji ye a ye degun min s'u ma salongo o ɲɔgɔnna ka na kɛ dugudenw caman kɔni bɔra kayi kɔnɔna na ka nin baara in kɛ maɲinakaw fɛ yen yaasa ka se ka maaw dege sa saniya waraw la min ye ekɔli karamɔgɔ musow ye olu kɔni bɛ baara la maɲinakaw fɛ yen nin sibiri tɛmɛnen nin tubabukalo salen tile 28 u ye baro sigi ni kalansen sigi u kunna safunɛji ale dilancogo ɲuman na yaasa saniya bɛ se ka kɛ cogo min na ekɔliso kɔnɔna na baara in u ka jɛkulu bɛ yen n'o ye denmisɛnninw ka jɛkulu ye sa ale de kɔni k'o sigi maɲinakaw fɛ yen npogotigininw ale ni musomisɛnw olu ka tɔn don a kɛkun ye sa maɲina yɛrɛ fan bɛɛ lajɛlen na yɔrɔ bɛ se ka saniya cogo min kuma tɛ kalanso olu ma ko yaasa furu ale si ka se ka labato sikasokaw fana fɛ yen baro sigi kɛra sabula a yirala k'a fɔ sa ko npogotiginin si mana san 16 sɔrɔ k'a bɛ se ka don furu la sibiri tɛmɛnen sikasokaw olu ye fɛɛrɛkɛnɛba sigi ka ɲɛfɔli kɛ dugudenw ye min ye kabilatigiw ni sifinw ni denmisɛnninlakaw bɛɛ lajɛlen ye trezeri maaw ale ni baɲumankɛtɔn min n'o ye grati ye olu de kɔni ye fɛɛrɛkɛnɛ sigi sen kan hakili jagabɔ ka kɛ furu ale taabolo kan furu tabiyaw bɛɛ lajɛlen kan ani furu bɛ se ka ɲɛ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la maaw yɛrɛ bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na musolakaw olu ka hakɛw o tɔbɔtɔliko o hukumu kɔnɔna na n'an bɔra olu fɛ yen keba an bɛ taa gawukaw fɛ yen sa min ye jagokɛlamisɛnw ye olu ka tɔn ale tun bɛ lajɛ la n'o ye asanbile ye o kɛra nin tubabukalo salen tile 29 biro kura u y'o sigi koyi biro kura min n'o sigira sa u ka chambre de commerce yɛrɛ ɲɔgɔn ye so kɔnɔ u y'a yira sa k'a fɔ k'u ye maa min kɔni ta ka kɛ jagokɛlamisɛnw ka ɲɛmaa ye gawukaw fɛ yen o ye isaka abdul walidu mayiga ye ale kɔni sigira sa ka kɛ collectif des détaillants o ɲɛmaa ye waleya in kɛkun ye min sa ka dɔ fara baara kan wulikajɔ ni cɛsiri gawukaw olu bɛ se ka o sɔrɔ cogo min na
an bɛ t'e fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na sa ka taa sevi kaw olu fɛ yen. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. An bɛ taa nin waati na Espagne kaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka dugu min bɛ yen n'o tɔgɔ ye ko Séville kununko ntɛnɛn n'o ye juin kalo tile 30 ye Espagne ale ye baaraw kunbɛn baara min n'o ye diɲɛ seleke naani ka musaka donni yiriwaliko la sa ka o ta ko 4 na min ye jamana ɲɛmaaw ye olu caman tun bɛ kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali minisiri min bɛ yen n'o ye an ka mara kamabɔli minisiri ni fanga ɲɛmaa fana don Général de division Ablaye Mayiga ale kɔnna tun bɛ kɛnɛ in kan ye. Baara daminɛ la sa kumaw ye tali kɛ min na sa diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na musaka bɛ se ka sɔrɔ cogo di ka yiriwali kuntalajan baaraw sigi sen kan ka bɛn ni san 2030 ye min ye ko kuncɛli la sa u ye fotow fana ta bolodiɲɔgɔnmaw olu fana kɛra baara daminɛ na min ye Espagne masakɛ ye ale yɛrɛ ye kuma ta ka foli ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma gɛlɛya min bɛ yiriwali kuntalajan musakako la bi degun min yɛrɛ bɛ diɲɛ kɔnɔ kɛlɛ minnu bɛ yen olu bɛ se ka ban cogo min ye Espagne masakɛ ye ale y'o fɔ u ka premier ministre a fana ye kuma ta k'a yira sa k'a fɔ nin waati na kɔni min ye olu ka jamana ye u labɛnnen don k'a jeniyɔrɔ fin kosɛbɛ yaasa waleya minnu bɛ yen olu bɛ se ka sigi sen kan cogo min Antonio Guterres n'ale diɲɛ seleke naani Nations Unies secrétaire général ye a ko nin waati na ko musaka ko ka suma kosɛbɛ ka yiriwali k'ale ka wariw don ale la kosa ko fɛɛrɛ minnu kan ka sigi sen kan diɲɛ kɔnɔ fo kɛlɛw ka ban fɔnkɔɲɔgɔnkɔw ka dɔgɔya kosɛbɛ nka min ye yiriwali yɛrɛ sɛgɛsɛgɛli k'a dɔn kosɛbɛ o ka se ka lajɛ min ye kɛnɛ in kan ye Mali premier ministre n'o ye Général de division Ablaye Mayiga ye ale ye kuma ta IES jamanaw tɔgɔ la a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye IES jamanaw ye bi olu kɔni miirinaba ye min ye o ye basigi ni lafiya bɛ se ka don cogo min na u ka jamanaw kɔnɔna na yiriwali kɛrɛnkɛrɛnnen o ka di olu ye kosɛbɛ sabula min ye kumakanw ye olu ka se ka sen sɔrɔ cogo min na u ni waleyaw ka taa ɲɔgɔn na premier ministre y'a yira fana k'a fɔ ko min ye jamana ɲɛmaa minnu bɛ IES kunna u ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sigilen don farafinna ka kelenya o hukumu kɔnɔna na o la sa fɛɛrɛ minnu bɛna sigi yaasa ka se ka baarabaw kɛ yiriwaliko ta nasira la ko olu y'o sira ta ka ban koyi banki min bɛ yen n'o fɔ ma banque de l'investissement u bɛna o sigi ka sefa wari ale miliyari 100 bila o kɔnɔ Général de division y'a yira fana k'a fɔ ko min ye dɛmɛbaga jɛkuluw ye bolodiɲɔgɔnma min bɛ se ka kɛ an farafin jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ko olu bɛ o la bi u b'o la sini fɛɛrɛ min bɛ se ka sigi sen kan fana musaka bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ka se ka baarabaw kɛ kuma tɛ basigi ni lafiya ka se ka na olu ka laɲini y'o ye premier ministre kɔni y'a ɲini diɲɛ seleke naani tɔnba fɛ sa u k'u jija sa hinɛ dɛmɛ ani ka se ka baaraw sigi sen kan min b'a to jamana minnu bɛ yen n'olu bɛ ka bamacɔlen du wale kɔkɔrɔma don u k'u sen bɔ olu sen na yaasa lafiya bɛ se ka don cɛncɛn fo ka jamanaw kɔnɔna na cogo min na premier ministre tagali in fana sen fɛ min ye secrétaire général ye ani o ye ɲɔgɔn ye Guterres a n'o ye ɲɔgɔn fo kosɛbɛ min ye kuma natɛmɛw fana kɛra u ni ɲɔgɔn cɛ a yirala sa k'a fɔ ko min ye premier ministre ka nin waleya in fana sen fɛ fana min ye maa wɛrɛw ye fana kɛba a y'olu fana bisimila kuma tɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu bɛ yen bi na ni olu kɔni bɛ musaka don yiriwaliko la kosɛbɛ baara ta nasiraw la a y'olu bɛɛ lajɛlen fɔ min ye diɲɛ seleke naani yɛrɛ jɛkulu fana kɔnɔna na a yira sa k'a fɔ maa caman bɛ kɛnɛ kan yen olu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛlen don ka sa ka fɛɛrɛw kɛ o de la sa ani Guterres ka ɲɔgɔn ye la kosɛbɛ u y'u sinsin min kan o ye sɛnɛko ye ka kɛ ni Mali yɛrɛ ka kuntilenna ye baara minnu bɛ Mali bolo min ye diɲɛ seleke naani yɛrɛ baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na ani Mali jamana yɛrɛ fana n'a ka kuntilennaw bɛ cogo min ka taa fara IES jamanaw olu ka wulikajɔ n'u ka kow bɛɛ lajɛlen kan sa a ye o bɛɛ lajɛlen fɔ min ye muso dɔ fana bɛ Keba n'o ye secrétaire général ka adjoint dangan ye
a y'o fana bisimila ale yɛrɛ bɛnnen don diɲɛ seleke naani ka yiriwali baaraw kɛli ma o hukumu kɔnɔna na ale fana ni premier ministre ɲɔgɔn ye u ka kumaw ye tali kɛ bɛn ni kelenya la min ye cɛfɔ ni kanbɛ bɛ se ka sigi sen kan cogo min na yiriwali baaraw ka se ka ɲɛ sɔrɔ Mali fana ale ka kuntilennaw ye mun ye n'o ye kuranko ye ka taa se jiko ma dugudenw lakanako sɛnɛko min ye Mali yɛrɛ hakilinaba min b'a bolo n'o bɛnnen don san 2000 ani 63 ma o yiriwali baara minnu b'o kɔnɔna na a y'o bɛɛ lajɛlen da yira muso la ka tila k'a fɔ a ɲɛna ko Mali ye jamana min dayɛlɛlen don jɛrɛ in n'o o ye ɲɔgɔn ye in ye a kɛra minisiri ɲɛna sa n'o ye an ka jamana ni jamana cɛ siranɛbɔ minisiri ye n'o o ye Ablaye Diop ye sɔrɔ minisiri Aluseni Sanu ale fana tun b'a kɛnɛ kan ale ni Isa Kɔnfuru ale min ye an ka lasigiden ye diɲɛ seleke naani ka faama la Nations Unies kaw olu fɛ yen Keba yanni nin bɛɛ cɛ min ye Ablaye ye ani malidenw ye ɲɔgɔn ye kunungo an da donna kuma in na nka yɛrɛ ye min fɔ bamanankan na maliyɛnw ɲɛna sevi an ka jɛ k'o lamɛn. Jamana ɲɛmɔgɔ de ka instruction don k'a fɔ vraiment premier ministre ani ministre a taara diɲɛ fan o fan ka ɲini u fɛ maliyɛnw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ka se ka maliyɛnw rencontrer k'u lamɛn gɛlɛya b'u kan ka se ka o gɛlɛyaw dɔn ani solution min b'a la ka se ka o solution fana f'u ye donc vraiment an b'o kɛnɛ de kan bi mɔgɔ kumara ne fɛ ka wakila sigi parce que vraiment dimi b'aw kan tɔɔrɔ b'aw kan ka kan aw k'a fɔ o diyagoya ye an fana ka baara ye mun ye o ye ka se k'aw lamɛn parce que cɛmancɛ fanga yɛrɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔ ka miirina ye mun ye ko fanga o fanga bɛ jɛgɛ la parce que a bɛ ji la parce que fanga min bɛ cɛmancɛ fanga la bi min na o ye population ye que cɛmancɛ fanga yɛrɛ ka mission kelen min na o ye jamanadenw tɔɔrɔ fɛn fɛn b'u kan laɲini fɛn fɛn b'u bolo ka se ka o la sabati. Au tɛmɛnen kɔ je crois que assise nationale de la refondation kɛra nafa min b'a la o ye ka Mali histoire depuis indépendance fo kana a se cɛ crise kɔnɔna la ka se ka jateminɛ gɛlɛya bɛ a kɔnɔna la ni solution minnu b'a la donc o solution kɔnɔna la an ye assise kɛ recommandation minnu bɔra la o ye recommandation 517 donc 517 recommandations problème caman b'aw kan a bɔra k'o fɔ Ala barika la o bɛɛ bɛ a jaabi sɔrɔ assise nationale de la refondation kɔnɔna la mais a ka kan vraiment parce que n'i bɛ Mali fɔ a ka kan ka hakilinajigi kɛ c'est que n'a jateminɛ san transition ka daminɛ Mali yɛrɛ fanba jusqu'à 70% o de tun t'an ta ye bilen mais bi min na Ala barika la san 3 kɔnɔna la ni Mali yɛrɛ tɛ ne kɔni t'a dɔn a kɛra dugu wɛrɛ min na o san 3 kɔnɔna la an sera ka inversion ka tendance falen min min na Ala barika la armée bɛ fan bɛɛ a filanan n'o ye musakako tɛ fanfɛla ye je crois que ministre de l'économie bɛ yan depuis cɛmancɛ fanga daminɛra cɛ fɔlɔ ni ko ko jamana musakako n'an b'a fɔ tubabukan na ko appui budgétaire c'est que dɛmɛ dugu wɛrɛw tun bɛ dɛmɛ don an ka jamana ma pour que ka se ka an ka jamana cɛ budget ka caman fara kan mais depuis cɛmancɛ fanga daminɛra cɛ dɔrɔmɛ kelen ma bɔ kɛnɛ ma ka don Mali budget la mais mun nana n'o ye mun bɛ na n'o ye parce que an ka jamana dugukolo fɛn o ka kan yɛrɛ ta ye o de ye cɛmancɛ fanga ka laɲini o laɲini malheureusement ni mɔgɔ dɔw ka miirina ma bɛn ɲɔgɔn ma donc a nana ni furugufurugu a nana ni tension ye mais a bɛna ta je crois que an ka jamana ɲɛmɔgɔ b'a fɔ kuma bɛɛ an tɛ se k'an jigi da mɔgɔ wɛrɛ kan n'an yɛrɛ tɛ il faut que an ka kan yɛrɛ il faut que an yɛrɛ kan cogo dɔn fo an ka bolo di ɲɔgɔn ma a ye problème fɛn fɛn fɔ n t'a dogo aw la vraiment an y'a mɛn et puis an tɛ jigin aw la fana mais n'a jateminɛ problème fɛn fɛn don mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ ko problème kelen b'a la ko problème mun daminɛra cɛmancɛ fanga kɔnɔna la problème mun don san 30 san 40 san 50 problème bon n'i ko k'i bɛ solution ɲini o la cɛmancɛ fanga kɔnɔna la wagati kurunna la n tɛ dogo a la a ka gɛlɛn kosɛbɛ mais o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko solution tɛ sɔrɔ a la a ka ca Ala fɛ solution bɛ problème sugu bɛɛ la mais an bɛ mun ɲini aw fɛ o ye muɲu ye parce que an bɛ wagati min kɔnɔna la je crois que an ma dogo mɔgɔ si la transition yɛrɛ ka priorité fɔlɔ o ye lakanabaliya k'o kɛlɛ lakanabaliya kɛlɛli a tɛ taa musakako kɔ mais kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko problème tɔ aw bɔra ka fɛn fɛn fɔ k'a fɔ ko nafa t'a la nafa b'a bɛɛ la n'an ma ɲɛsin lakanabaliya kɛlɛli an ma ɲɛsin o ma parce que ɲɛ bɛ a kɛra ninako ye a kɛra musakako fanfɛla a kɛra développement ɲɛ ye o bɛɛ bɛ sigi parce que jamana de b'i bolo ni jamana t'i bolo i tɛ se ka nin si sɔrɔ parce que a ye développement min fɔ bi min na n'an mana yɔrɔ dɔ ta n'o ye office du Niger a bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen u bɛ bɔ k'u bɛ t'u ka foro la
terrorisme u bɛ taa bin o kan o bɛ yira de k'a fɔ terrorisme de ka kɛlɛ fɔlɔ n'o kɛlɛla tuma min na a ka ca Ala fɛ problème tɔw olu solution ka nɔgɔn n bɛ mun ɲini aw fɛ vraiment aw jija hali bi bɛn ni kelenya kɔnɔna la parce que o bɛ baara nɔgɔya an bolo je crois que o bɛ baara nɔgɔya yan autorités fana bolo parce que n'a ma fɔra ka to ka wuli ka taa kuma bɛɛ yan autorités fɛ k'a fɔ ni problème b'an da la kuma bɛɛ a bɛna laban k'a fɔ chaque fois cɛ maliyɛnw de bɛ n'u plaint donc je vois que vraiment an ka bolo di ɲɔgɔn ma an bɛ mun ɲini association fɛ hali bi aw bolo di ɲɔgɔn ma aw ka kuma ka se ka problème régler en interne ka sɔrɔ mankan ma bɔ la wo ma bɔ la. Ayiwa ni tun division Ablaye Maïga ale ka lasiri ye sevikaw fɛ maliyɛn minnu bɛ Espagne ale ni farafinna jamanaden minnu bɛ sa ORTM maaw olu ka ja don min ye an ka wasabulon kɔnɔna na fana kunungo baaraw sigira sen kan baara min bɛ tali kɛ wolomasiri tabaw olu ka sariyakisɛ dɔ sen kan sariyakisɛ min bɛ to sa olu bɛ se ka baara kɛ cogo min na ka ɲɛ huissier de justice fana olu fana ka sariyakisɛ tun bɛ yen sariyakisɛ dɔ fana tun bɛ o laɲini na sa yaasa baara dɔ ka sigi sen kan n'o o ye kɛnɛyako ta sira ye sa ale sariyakisɛ in donna Abubakar Fɔnba fɛ nka min ye wasadenw ye n'o ye CNT conseil ye u ma sɔn o baara in na ORTM mɔgɔw ye min sɔrɔ a ko kɛnɛ kan kunungo an ka jɛ ka o filɛ. Tema 119 ye u ka yamaruya di o kan mama ban mama yɛrɛminɛ o sariya laɲini kɛra minisiriso min ɲɛsin don jamana lakanani ani finitigi kɔrɔw ma o bi ɲɛsin yɛlɛma doni na cakɛda dɔ sigi cogo la cakɛda min ɲɛsin don jamana finitigi minnu taara sɛgɛnlafiɲɛbɔ la ani kɛlɛ kɔlɔlɔ sira maa minnu ma olu kunkankow ma u taalen kɔ sɛgɛnlafiɲɛbɔ la ni a bɛ fɔ cakɛda ma ko office national des anciens combattants militaires retraités et victimes de guerre du Mali ni yɛlɛma min ni CNT maaw ye u ka yamaruya di o kan o bɛna kɛ sabu ye ka laɲini caman ta ba la cakɛda in ka baara hukumu kɔnɔna na. Cakɛda in a kun bɛ yen depuis le 28 mars 2002 mais a ka baara la an y'a ye fɛn dɔw kun b'a jɛ donc loi in nana pour que ka o fɛnw de fara kan o ye kelen ye filanan polisi ni sapeur pompier kelen militaire ye sisan pour que a ka se ka a sogo don olu fana la donc ni cakɛda in ale de bɛ ancien combattants ka intérêt défend a bɛ militaires fana sanu ka bɔ militaire la ka na vie civile la a b'u fana préparer o la k'u ka intérêt défend u ka pension ko ani ko caman ani u ka se ka baara wɛrɛ kɛ n'u bɔra militaire la donc formation bɛ k'u kun ne o banna u b'u kɛ réserve fana ye parce que ne y'a sɔrɔ ne faso mago b'u la ko militaire an ka école la école militaire la u bɛ se ka taa kalan kɛ dɔnniya u ye dɔnniya mun sɔrɔ u ka militaire la u bɛ se ka o di o dɔnniya la. Sariya filanan o laɲini kɛra CNT baarakɛla dɔ fɛ min bɛ ɲɛsin sariya bolofara baarakɛla minnu n'a bɛ fɔ u ma ko commissaire de justice ka yɛlɛma don olu ka baara kɛcogo welecogo ani yɛlɛma caman wɛrɛw minnu bɛ kɛ sababu ye a laɲini kɛbaa ka fɔ la ka yɛlɛma ani ɲɛta caman don u ka baara kɛcogo la. CNT maa 105 sɔnna o ma maa 1 banna maa 17 ye u yɛrɛ minɛ. Fɔlɔ la a tun bɛ fɔ ko huissier commissaire de justice are y'a fɔ a ye k'ale yɛrɛ min ye acteur de la justice o fɔli ka gɛlɛn ale ma donc o de la ka na ni commissaire de justice ye a nana n'o proposition de loi ye o taara mun fɛ parce que an ka pays francophone ninnu bɛɛ la o laɲini de bɛ ka kɛ n'o o bɔra yen a ko sisan Aji ka don commissaire de justice baara la a kɛra 18 ans ye parce que Mali la mɔgɔw tun b'a fɔ fɔlɔ ko Aji civil ye 21 ans ye alors que 18 ans don donc o préparela tigɛ nin kɔnɔ ani sisan ni huissier dɔ tɛ yen a tanyana ou bien fɛn dɔ a fɔ ko suppléance fana o fana taara nin kɔnɔna la a ye min fana fɔ sisan tribunal fɛn bɛ fan o fan Mali la office dɔ bɛ créer o yɔrɔ la pour que ka justice distribuer ka ɲa n'o fana bɔra yen passerelle dɔw bɛ yen avocat bɛ se ka na huissier la n'a ka texte b'a prévoir notaire bɛ se ka na n'a ka texte b'a prévoir sisan ka texte fana prévoir ka bila bakuruba la yɛlɛmali min kɛra o y'o de ye. Sabanan kun ye sariya dɔ laɲini ye min kɛra CNT maa dɔ fɛ o kun bɛ ɲɛsin ka sariya dɔ ta ka ɲɛsin cakɛda dɔ sigili la sen kan min ɲɛsinnen don kɛnɛyakow ma Mali kɔnɔ ni a bɛ fɔ a ma ko institut national de santé publique waati jan kelen kɔ ɲɔgɔn sama na kuma na k'a dɔn o cakɛda in bɛna sigi kan minnu kan musaka minnu bɛna don a la jamana fɛ a n'a ka baarakɛtaw bakurubaya la o kumaw kɔfɛ CNT maaw ma sɔn o ma maa 47 sɔnna
maa 25 ma sɔn maa 47 ye a yɛrɛ minɛ min b'a jira k'a fɔ CNT maaw banna o sariya in laɲini ma. An b'an de kokura ka taa ɲɛfɛ k'a ladɔnniya k'a fɔ Abubakar Ibrahima. Ayiwa ni ye Radio Mali mɔgɔw ka laseli ye ka kɛ ni CNT baara minnu kɛra ale kɔnɔna kɔnɔ u bɛ dan sigi an fana ka kibaruyaw la k'a yira bɛɛ lajɛlen na dɔrɔn k'a fɔ bi sɔgɔmada in na bingali kɛra an ka marabolo dɔw kɔnɔna na min ye Kayikaw fɛ yen ka taa se Ɲoro ma ani Ɲono Sandare ale ni Gogi ni Diboli olu bɛɛ lajɛlen kɔni bin taara kɛ olu ka Bamanciwale ni Walekɛbaw fɛ bolomasiri tabaw kɔni ye kibaruya mun d'aw ma sa k'a fɔ ko wulikajɔ bɛ sen na baara bɛ ka sigi sen kan yaasa sa min ye nin dugu minnu filɛ nin ye ni o ye Ɲono ye Segu marabolo la ani Molodo Sandare Ɲoro di Sahel ale ni Kayi yɛrɛ ka taa se Diboli ni Gogi ma wulikajɔ bɛ sen na nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na wolomasiri tabaw fɛ yaasa min ye Bamanciwale ni Walekɛba minnu ye nin kɛ sa u bɛ se ka nɔ bɔ cogo min na walima ka fɛɛrɛ wɛrɛ sɔrɔ u la n'Ala sɔnna ma tile kɔnɔna na an na o kibaruyaw da aw tulo kan ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Kayikaw an b'u fo sabula olu bɛ wulikajɔ la nin waati in na hali n'o y'a sɔrɔ attaque bɛ yen maaw kɔni n'o ye dugukɔnɔmaw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko wulikajɔ in barika bonyana Bamanciwale ni Walekɛba kɔni caman sera ka fa ko in senfɛ nka n'Ala sɔnna ni armée ka communiqué bɔra kuma min kɛba an n'o da maaw tulo kan Ala ka tile hɛrɛ cɛ Ala ka sɔn ɲuman kan si ni kɛnɛ laban ɲuman Ala k'a d'an ma Ala k'an ka jamana kisi Ala k'an ka jamana tanga a k'an bɛɛ waati wɛrɛ. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45